Hey, go believe in us, Walisa. Begging to get someone who believe what on you. Let's live for all your goes on the man, young boy, and the man for you know. Mamagobaru, Migamolo, and the Tita Kella. Ian music, the music, Muta Soma, a bang in the way, a gentleman for us, Rotanda Tanda. And let's learn Mogo, yes, sir. Ubebu Gabu through, or more Bakura Tata Sibulo. Mumelo, Mogomanja. One of my soul in Baltimore, Killing. Do we find a easy doing in the Canapres, Canasa, Chambi Willie? Will I get on Mogo? Will it? Savalisa Maruba. Indian involved in a Bakura, Jamak, Jaman, the Sekula. I don't know, Medro. It was on the Yele. Ganian Gonivo Moeka, I'll be for you. That's all yet to go. I am Moela. Mawasita ni nane masemi ngolodi wana mo duguro omo teburo nganye mukula mukwe manja buguni ngatoka mukwe nyedo nyukona chantan sabaliba ngoni bifo bamako ngoni tite ngoni vola nebulo francis saba ngoni mache kangoni fo brisel saba ngoni mache Kangoni for Hollande Shanklin, Goni Martin. We are good to look at us in Goni Martin, Goni for the Mulu. One more, yes, sir. Nimble Buninga, and I Jenny Buninga, you get Chloe Molo, or no, Muje Mini Dieta to grow or Buninga. And the Bram away, Mosa. But anything grab Mago from a Magongo, Obi, Mogo, Mago. Median Bella Bunimina can get doing that way, or the non going over. I am Mogoila Mosita Mogobuya to win baby here at Kubuya. Echo Dolo Naje. How far Clela Nindiga? Abemago Clela Nindiga. Ndemo wara si deni nya au deni au kayera. Ifat dola koli gani jona kono ni nyoko so. Kaga mo ra bisi anongo no ba. Jiro nama. Damani do bangu ngana iganama. Nge mara ho sababu mando de. Nyengeli masala la sababu du mando nyone nyenu na de ale ni jina bunya ko tamaka gidan goni fo segula ubesra o ta ko du nya alabulu ni o luge do ku fab lola ku disi ko sine o sababu ni do nyona asile nyala ko suro janjongele alanyana o kasati ya ubula o lanno na filla bomana no doninde itizigi singono isabale idulangla arimare man kabra jala nyana ba yakuwa dumuya ni to kota ko bay fa kule juma jangoli
ni ma kɛ ne la semana a ma kɛ na sido a ma kɛ ne la ɲɛrako wa a ma kɛ ne la farajɛle a ma kɛ ne la ko la Buguni tɔgɔ ka bɔ nin mɔ cantan sabali mɔgɔ bɛ se k'i wolodugu bɔ dala cogo min na ne kabakoya wa n'a ma Buguni fɔli dabila an na gosi kuma selen bari i mana min mɔgɔw b'a fɔ k'i ye kafiri ye n'i ba mɔgɔ ko mɔ k'i tɛ ko dɔn Buguni fɔli dabila kuma selen ɲɔn tɛ a bɛnna la nin kira cɛ n bɛ dara nin bila a bɛ mɔgɔ don nin bɛɛ la cɛ kelen kelen a fɔ n'an ma ɲɛrɛkun bonya mɔgɔ bɛ tila k'an bonya tuguni Buguni ka denw an t'an ɲɛrɛkun bonya ba Dirisa Kolɔn sigilen nin nɔfɛ n ye nkɔni fɔ Sidoba Dirisa Kolɔn tile la a bɛ tiɲɛ segin bɔ logosi mana sɔrɔ mɔgɔ ma ɲɛ donna nka Dirisa mana ko dɔ kɛra nin kɛnɛ kan ko ɲɛmɔgɔ wele na denkundi la ka tila k'u bon a fɔ o ye ne tɔgɔ duman ye an ka miiri bani Buguni bɛ bana mara Keleyadugu dugu dɔ y'i kɔrɔ ale kuma na min bɛ Keleyadugu a bɛɛ bɛ na yan a ka kɔntorandi kɛ Buguni fana ye i ɲɛ kuma na jumɛn na ka bɔ Wasolo min tɛna Buguni yan o fɔ k'a minɛ yan fɔ Laginɛ Dɛnɛ a bɛɛ tun bɛ na gongo ɲɔ di Buguni ma ka n'o dugu kɛ dugu dɔ gosilen bidenw bolo o le nɔ ne kɔnɔnɔba micro de Dirisa Kolɔn ma a ka dɔɔni Maya yang nggak dulu nyefo, ja Allah bi mɔgɔ faga k'a sɔrɔ Mandela Dirisa la wale kila mɛ masa tɛ masa min ko wayidu. Buguni dugu ngari nyefo Dirisa Kolɔn ye nin mɛ a diyalen fana ye. Buguni ngi ya dugu kule ngari nye dɛ, ne yɛrɛ kun ko tɛ, o tɛ se ka ne la gosi fo. N'an ko ɲɛfɔ ɲɛna, o tɛ fura ye dɛ, ne ni fɛn dɔ bɔlen ma ba, o barika dɔ ye. Dirisa Kolɔn. Farafina dugukolo ka ko dɔ dɛ Mali kelen ko tɛ farafina dugukolo ka don ko nin ma taa faraji la baba ni Seku Tarawele tɛ nka ne sera dugukolo don dɔ la o Birisali dugukolo kan o Dirisa Kolɔn ma tile kelen kɛ ekɔli la don kelen faraji tɛ farafin kan mɛn fo ka diɲɛ ban mɔgɔ 100 ni mɔgɔ 60 ko ne bila o cɛrɛ ara fantan ni ye juru fɔ Seku ye o man tɔɔrɔ ni ula minɛnw tolen ka ne nin na nkɔni bolo ni nin na nɛgɛ ninnu ye baba i ka kabakoya i bolo ne dusuli sabali an ka jɛ ɲɔgɔn kɛ ɲɔgɔn bolo Dirisa Kolɔn farafina mɔgɔ bɛɛ tɛrɛ farajɛla mɔgɔ bɛɛ tɛrɛ nka ne tɛrɛ maliyɛnw ka représentant ye Birisali kɔnɔ o kɛlen centre culture monde na Birisali janjɔn kɛlen ne bolo ne wala maliyɛnw kunna wala Birisali ka permis ta 10 millions k'o bila n kun ka na Bamakɔ a fɔ ko kelen o san filanan an wala ɲɔgɔn sɔrɔ Birisali min mana kɛ Birisali permis o ni Hollande permis olu bɛ ka ɲɔgɔn da fana kɛ o janjɔn jalen juru fɔ Segu la sanfɛla ka da ɲɔgɔn kan cɛ ne n'o kɛ taa ministère la i ka maliyɛnw ɲininka a papier y'u bolo o kɔfɛ ka taa Birisali tugun ne bɔra Birisali kalo kelen o u ye ne wele New York ko ne ka taga cɛ ban ne taalen New York o cɛ ɲɔgɔn a ɲigilen New York u ye ne bila ten ka taa Chicago taa cɛ bɛ jalen ne la kabini ne nana yɔrɔ min na janjɔn dɔ kɛlen bolo ɲinan san kelen na n ye siɲɛ 3 kɛ Faransi kɔnɔ Faransi diyalen na farajɛw ma fɛn kɛ n na farajɛw ma dɔgɔ cɛ ni Bamakɔ dɔ a bɛ ku ne fɛ nka min ye k'a tɔ ni ne dumuni dɔɔnin Buguni ye bamanandugu ye Buguni ye danadugu ye Maninka fɛn o fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ tɛ o ka Wasolo nkɔni ɲɛna a sɔrɔlen Bugunikaw fɛ ka bɔ Wasolo ni Wasolo bɛ bɔ Wasolo bɛ jigin Buguni kan ka sɔrɔ ka taa Bamakɔ
ni ngara bugu ni nganya na bugu mako aba fa kan fa bugu ni ko ni se ka ke ni bugu ni ngo karo ke ba ko juma mbi ko baba min dige na kuma bana ngana dugu fana cɛni sɔrɔ hɛrɛ kun dunu ngana dugu fana cɛni sɔrɔ daramana ne dunu fɛ dugu fana dunu ngana sa dugu fana me dunu ɲɛkilenki ye dunu ne bala faki ɲɛ dunu ɲa dugu fana ini su bugune dugu fana ndagu ini suro kulu lamne dugu fana ini suro fara wala nga ya dugu fana ni su dugu fana ni ngoni fara yana kurata da fara wala jesa denga ni dugu fara yana do ngoni mana fi yana ko kurata kuma jama mana fi yana ce ko kura fana da bale ngoni fara jina musa fara wala nga ya jesa ko ga wala ga Rabakura como bere Rabakura barito dugu fana sabuba na bi ki deli ni wala shaka kuna jinatiki shaka kuna barika abarika batri fla la ka di jurufa saguma kuna ka je yala ka tura fla jina kuna ko ga sana kamsi kuna kana mbiri ka tiga shaka kuna sun deba drablani janyu ngalena Tendiga fanyoni tuwo dugo fana tendiga fanyo e jiyono tuwo ole no ngoro no ba
ajube musoro ole no ngono no ba ajube de no ole no ngono no ba nyona dugu fana yani ngabo ka jeme na 80 o ya tro ne kala le qur'ana ko la bare ne fama qur'ana kala ko ba pe mawanga ya kono no nga dungala ndugu no yele ne wole kulula mine ka jigi fragwele nga fragwele nduguro o diale no jina musa na ku go fo ka ba dongale she jeni ngelembe ko kanga saraka e ko bonye dugu fana masamana ya gugo me dabade a jedi ne mo bulunya keleme ndigala dona ko ne go bla baro talla hara shawni muso ku bi ge fe se go batra wole o se go te fana afoko fila dugu fana na wule le donnola ko tana bu ga ya de bara tana bu mama te baningo akuna ma kuna ga dun ngoro je tulu kuma ni ka da mo jono no yoda ma kuna ga sige kle saba adule so kuna ka da tu ga dala abole rom na dun ngoro je tulu kuma din nemo ko nga tu ka bla na ngoni kuna ko nye bi gen dai dugu fana na ngoni tango kabla dugu la ba sa ga samandra mari fo bara ora ba dinga o bunya kale alanya na abariga surugunu na ka gla ne kono no nye dugu fana dongro na ke ya ngunge ngule ka dawla ka bulala ne ji ma kuno no ma kunna mana wata no su ma dafe ko be wata sura wula fe dongro na dawla afla dongro na ikro birati gale sale ko fe so ma ngulo la dongro na o dawla ke tay dugu fana ka shaga kono wele ka do bugu manden no nani mande boda iti do ni ma do shaga kono bara ti bo ni ma bo shaga kono bara shaga kono be ka do bugu saka kuna kana wele lono lao kasenga zanzange kile bine kono noma ko buli ka to jonsi bonda la baba ko ngota ka giro kono sala tumelala e goro kazama fane jona kono noma kala so masida sila kuna ka si ko kono ko ne bo kunga jinya la mo kala ndaji mo kabaka sunju viri dine kono noma kuna ko bla baba ko jinya ta sino daba de yole semana ya ko fa kuli juma janguli dugu fana ya oho mo ka cha anga na se shu mo de anga nyana ma wele gwando nyamando marika nyamando kana so jula ba yala chi beli ni tende beli bulo te chaga wati tende kunde ka nyeme na bulo nyakele me nyamando marika nya gwando nyamando me nyana mala ni sima sa fulo dinga londa shu la shu no fo nyana ma hana zala dugura ngoto ya na zala dugura ngoto ne ba miri la ji jono sinzani gato marika baga na forogoro atishira kaso ngono mo ko so watra wala ni cheta njeri la ta baga mo ka che duguro la abiga ngoro ngo sai ka besri ka be da yoro kele ni baga ni nyemingi te balo danga baga ni ngemandi ga mo kin nga nimingo kabi jugu ya tigi baga ni biki wati kisi imana klabi la baga mana ka kita e mo klenda nyemo sinda ninga suma sa be jiro dugu fana ifa shuya kala chamange nula kana ngoni fi ngana ngoni fola foyoro oni kenya ni fasila ka kenya be masila nyonda ngoni fola foyoro kabi bela da basara bela da wona to ma bo simana ma fo bele da lawte semana de gadda basa lego bele corona jigi ba manja semana to namboray buguni ya boso ga kilembe buguni te buguni boso bane o anda bagari wele boso ya bagara anda bagari wele ala ga jine ga wala bla nyina kuno no ma kuna ga ngardi kuna kana gardi ko rita jinye sotumo boso ya bagari abarika abido jiji bora so ma dafa ka bo selifa na wati fa ati kungulo labo dugu fana inishu mama na umaro si tega bara dugu nyoro ro bo afrika ve mara maronga dugu nyugo ni baro be bo
donzongoni karina kununu nyetenga fo choko tengono bare mako be yini kaba nyona nebe sandan duru bo mesemona yagugo ka gwengwete nyako anoko chamangenye anda tude kwa so be monyondo be manabo dugu fana wuli ki sende ki tama iki tama toma ki freba to toma fase ko fle moro ki uza idi ko de borondu nengi sasuma ki mini yamba suma jangan muka mula gumrem jadi tu dia front sedu nishu jadi terus semua jalan nafas lah cabariga jadi terus baru jalan nafas lah cabariga bariga tidak kuasa dugu fana kana koroto da idan dugu mai ke fere to mani dugu ma klanya wa dunu te dia la shuba ni ko finti kleni so ko gina jina la ko no mo bugo ni ngoe dozo ye bugo ni ya dozo ye horoni dugu fana bulo ko mo mo sebe yemandi bla ko dugu tigi ta yela segona ba almami o fana yemandi uru bala wulu kulo da dugula mun da bole sega mana ce den da ce jin lamini da bole kuma jin la sega jin mo sala mele ta muso ta furu bele ba kuro mo ta tan na so ngola den jamo ngolo bele tun ngola ni mo jin ngora ti dina balo bo ke bele wulu kama wulu ka ta bla bo nyana mini bele sa ba mo baba mi sikita no fole te gai Mela tega ba ne vole tega pana Dramani ne be wala mele sa oh jatigi fofana kabo sama ni jatigi wala anda million sama wele koro yana nga nyoro janya Dramani bi yala kolon jeson me kolo dugu fana ito mama muso be ma den wolo Umaro de sise konga nesu mogotida mogola gwanza mogotati mogora gwanza mogota fara mogola gwanza kana wala nanga berinda nya fitri wala fende kono sibilete kuruma no fo ko gaga ni dinga boyo na kajanya baba ni ma ko gla kaburu sellahu bitoro dugu fana dinga nga sa dinga tai o mana gwa wala muso mina dinga nga sa dinga bisara o mana gwa wala muso mina dinga nga sa dinga binani dugu fana ikle kadi fakleo wa komo mimbiko o ka fri faga komo e jeni wa mimbila
وكفر فقاجل ما فناي من يوم ما في فاكو جيرو أدانا سياتي أمك دو فنا مالك بني فلا وروجي نني فان فنا ولو لي دونغلي نني يونغو تو فنا رو نمجاسي يوم مغا نمغرغوا نيجن نجماغا نمكانيا نمكانيا نيغا wasokuma tede ni denga bulola kaba to ikake fendo ni maga fendo ti banyi ni ngai ba mabarake susela mo wasbe foro rosa bu ninga unasira kana mo ne dugu feka jembe kuma chama fawe ndoka ko rela de dunia sangolo na du kulo abedele mamadu kanu kama wabu ninga no be na Achaka kafe ne folo tobire kara danso dugo fana ndini fo muso langulo nde na jeni la hara mutu no ngone fo tangale ndi ngone fo jito ndi ngone fo mo langulo ati fo kono nangulo nyefana aya mangala baba ga sabale aya mabo ko gasira no ngi dugu fana kani jole no jeo kani la ko mogoro jeo kani la yiri do no jeo kani la doni haro je ni sita fe ne nyina fe mi ka ne kono no boyla o yiba fana yiba ibara minga bo o jabiliye dini no la yoro fle ko mbanu la ka bon nyoko ko ba dugu fana ni denga bana barga so la baba ko ti kenya muso do bi sambe sabaga fururo nga dendi bolo na ngo ko ma suru fi nyama ke eno dinga duru wolo dinga duru ni wolo ko abegele kam ngoro ba jigi tiga fama ibi klaki balo ni man ma ko ko yilla afa wolo no fengla ye wolo ma fengla Mazodo bi deme kilembange ubu babalo kufa balo kakabila balo kajiguta kabangu bano fa uheji afodengile mosa dengeta dugu fana ni barikatiro ifasa lengo nyama bama na nyamba godo la baba kuno kele ni hutu zai ga bisoro dunya dugo ke mai jala ma ko bi wolo jala ma na ma wolo
yaku nangi yangu do wele nangi ni do wele ga besi donaro besi chene ga besi wele nyongo wele ka faranga o titikina dugu fana saka kuna be kale bugu ni folo somo ngana ne bolo somo ni bolo man de kele ni goy somo ni ngo man de kele ni somo ni ngo man de kele ni somo manja onyona busiri be me wasulu kama sana ki subaga amani ndenga ibuladi dusuli sabali sabakura dusute bola kunyumana ndi faga ndi bonga bi toro buni judo gato baroro sa kunyana kunyana tateba ngana wakuma yana kunyana tateba mogo yagu kanyi o manne farala mogo yagu manyi o manne farala da ba re yori beni ka sababu sura chugo niku yagu wadu miyaga fana ma go sawa tarawule ngonna mo yani ndache kaburu kono nyechi enda ye machi enda ye ni kuma kuma fangu jina musabarika obike dugu fana utakilin kabini saguna farangura saraka laturu da yoro ningile naka ko ga yoro ningile o nyongo ma bangani jama naka funo saguna farangura sale ko doki bulo wuli o mo wata jama buni marala o make tawu no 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 yo ngona mbane ngona do yale dufana kula dunu ngana sabale semezanu na baru inama dufana woni bi fi bay nu muso nyale de ko ke nishu dufana abana lambe dugo ke menetai jina musala duni na abarega mineta e jina musala duni e kumu ya duni aka girinna ni mineta duni ta duni bi giriya amakinya duni ko rakle ma fe amakinya duni ko rasuma da fe amakinya duni ko wula da fe amakinya duni ko shufe foga na sayasa duni mo duni birile wa duni kuna ngulo fana tetu mineta balo che wuliga na me muso ya minata ce wuli kan nan me furu muso ya minata ce wuli kan nan me furu da minata mina wuli kan nan me nangu nyungu do ko fi muso ya jala ce jala barika nangu nyungu no ko fi dramani jeni furu muso afu ce wuli kan nan me umaro desi se ko ga wala ga ni mama de munyu jalan la muso ya jina ba abariga jina mangi ya bunya bisero chama muso do bi bunya ka janya ki je yao oti muso ya nye abariga on dalila abariga na ko gulungulila abariga ye jina bambila punya foji mo fana abariga munyuni sabali fana la ko kelen yenda dirisa kolona
nani ngira mo ke sanda mande kuma nyoko fe Drisa kula ni to drisa kula ayi to sido ba ka buma ko kala lu fo ku ba pe ngone vasaru bulile kata kurwari kono Drisa kula nyambe wele ka fara nyoko nga ka fo ka ba drisa kula mbarika mo ko do bi ka fa ma ngiti yere ku do Drisa kula mbarika oni do sa ta nyoko nyesra la de o ya da ko ka pasi kale baba wole ministry do wole ka bo bo ngo pasi kale sum ndalno o lo fasu go ro anya baro ke ngo mo Drisa kula ndra ja ngo no Yengo poli foro dia pasal no warmi ani ngong ta please Drablani zum nyala drablani marga Drablani zum nyala drablani marga drablani dacha Numu ya kiba janyo lo fo kiba Segudra janyo majare katene wala Numu ya tene bariga Numu ya kiba nisu To mi ya kiba la ka kiba roje Manga mi ya kiba go ka kiba roje Ni ya jole ni go wabia Ni ya sigla ni go soma Ni ya jole ni te ko doga mure kiba masugulo Semana tabalo de nanga singo Dugu fana ni kan ka fi bara foli ba ni ba muso da ce bi dinga fana da dugu fana wa jina musa ne furu kabla ye baba ni bi sengoro anya fo yana ce ni ti sengoro anya fo yana ko na ko no nya na ko fo je sa ko ya na ko no na ka fo je o kadi ne ko no nya ni fole so na do ma barika so ngina malaka dingo ne pase ko barika ko ni ngono ni afonye ma ya baroda bole mbita anyonye o nyonye 5000 jolendo anyonye o nyonye wabi mbe 5000 dima wowe kelen be dalu kelen dima e ba baro fana fo jeen ne dugu fana yi jina musa de nyamba fana de minata balo de uruki ajara de ne musa saba de ube chike ngoni fo suya ko manakae ni ko suya nyese shuba amnala ni ko fango fe suya gino kono nyese ko jima yagu mejigu machensa ngono fase wajigu mache dadu ma perdi dugu fana me laydu kilen fiye sango sa mi dongli kilen de la mi nyongo ma dasuma fana la kuma yana kuno ngona tatema obene semana ya kuche sango sa semana ya bunyi ninga yakuba dum yanyi ninga sango sa mbe dongli kurabo yakuba dum yala ani soma si tata keleni
dugu fana ne ma ni layidu ta suma wɛrɛ ni yakuba dumiya tɛ wa n b'a layidu ta i fana ye an ko san bɛ dɔnkili kelen b'i ye a ka t'i da suma wɛrɛ n'i y'a ye suma suma fasara a fɔlen fɔlɔ ye an kura dunu ŋanɔ sa granda irini songo iri fangale sani iru suma ngoju kuda mele tani usubelena damba klamane damba la guru guru man igware nu ndanu nema mura bole dungu fana fani dungu makla ko tanyana bo dungu fana fɛ farafɛn ka dungu fana fɛ maa ni dungu ma dilan ni dungu ma dilan fɛn ko ɲɛnabɔ jinɛ bɔra dungu fana yɛ kɔmɔ jinɛ bɔra dungu fana yɛ ni dungu ma dilan fɛn ko ɲɛnabɔ ni dungu ma dilan numulu bɛ yan. Ayo bola kuno ya mani dugo agla mani dugo agla dugo palate kadala dugo palala mani dugo agla